توكلت على الله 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 وينبوني بدي فما أعلم توكلت على الله جونجي جيجي سمد لما صلى توكلت على الله وكم جيجي دك فما الله توكلت على الله دلي فيونا فما الله دو توكلت على الله على جينو دبا فما الله دو توكلت على الله أنا وديونا فما الله دو توكلت على الله دني فمتي دلي ما صدو توكلت على الله وكموني يجي سمع دلي ما صلى an filɛbagaw ni an lamɛnbagaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲanguma bi ye ntɛnɛn ye tubabukalo tile 11 marisi kalo an b'a ale la san 2024 silamɛw ka sun ale tile fɔlɔ ye bi ye amara an na dɔ fɔ sunkaloko in na n'an bɔr'o la énergie ye sɛbɛn dɔ bɔ énergie ko gɛlɛya fana e ko fɛn bɔra la fiyewu an kɔni filɛ ni funteni na halisa dɛ n'an bɔr'o la basigibaliya min fana bɛ jamana kɔnɔna na ani wolomasiri tabaw ka wuli ka jɔ ka kɛ ni an ka marabolow la 8 marisi bankasi musow y'o ɲɛnɛmaya segukaw fɛ yen pelengana yɛrɛmarakafo k'a fɔ kalakɛ yɛrɛmarakafo ale ye se sɔrɔ segu komini 6 yɛrɛmarakafow kan an na dɔ f'o la zɛgili di mali k'u bi jouer nin kalo in tile 22 n'a tile 26 amaraka bɛɛ bɛ kɛ Maroc o t'a jago yɔrɔ ye sa wa a tɔnɔbɔ yɔrɔ t'o ye sa wa ayiwa n'ala sɔnna ma ninnu y'an ka bi kuma la kumabaw ye amara bi an bɛ dugawu don kɛ ko ala ye sunkalo ɲinanta yira na a ka san wɛrɛ ta yira an bɛɛ lajɛlen na ala ka bato kɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ ala ka bato kɛcogo ɲɛ amara an bɛ alimami kuraw fo an bɛ aja kuraw fo an bɛ magandilegi donna kuraw fo minnu b'u fɛ ka na misiri ma n'u nana misiri kɔnɔ k'u n'an bɛ kun minnu tun bɛ n'olu tun ye misiri sira yɛrɛ tɛmɛni dabila ko an b'u bɛɛ lajɛlen fo maa minnu ye fajiri kɛ u ta yɔrɔ k'an b'u fo minnu bɛ suntigɛ dilan k'an b'u fo minnu bɛ yen n'olu bɛ ka suguruko ɲɛnabɔ k'an b'u fo minnu fana bɛ ka bɛɛ lajɛlen dɛmɛ i ka se ka suntigɛ ka ɲɛ amara k'an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo k'u ni ce k'u ni baraji k'ala k'a bila u bɛɛ lajɛlen ka mijaani na amara an bɛ furancɛla fanga ɲɛma Asimi Goyita Donatɛmɛ fanga ɲɛma an b'a fana fo amara munna ni waati in na an y'a ye k'a fɔ Mali dugu ka dɔgɔ a ka dɛmɛ ma se yɔrɔ min yanni sunkalo cɛ k'a daminɛ Bamakɔ yan na ka taa se fo Kidali min ye a ka jɛkulu min sigilen don ni Agibu Asimi Goyita yo Asimi Danbele yo o ɲɛmaa ye n'a bɛ fɔ a ma ko œuvre sociale du président de la République amara u taara ni balo ye yɔrɔ caman u ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin Mali togoda caman na nka an bɛ dugawu de kɛ sa a bɛ taa di minnu ma ala ka hakili ɲuman d'u ma u k'a dɔn k'a fɔ k'an bɛ sunkalo de kɔnɔ ko n'u y'a dun k'a jurumu k'u bɛ taa sara lahara jahanɛmɛ kɔnɔna na k'u k'u hakili to a la k'a fɔ ko min y'a di a y'a di a dilen n'a ŋaniya la yaasa ka se fantanw ni sentanw ma olu ka se k'a sɔrɔ amara minnu fana bɛ k'o ɲɔgɔnna caman kɛ dibi la ni da tɛ maga a la ɲɛ tɛ a ye maa t'a lakali maa t'a ye k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo anw yɛrɛ fana bɛ jisuma min di maaw ma yan an ma jɔ an niyɔrɔ la dɛ hali e maa min bɛ gabakuru ta ka bɔ maa ɲɛ nin waati na hakili la kitabutigi ko k'i b'i niyɔrɔ sɔrɔ dɛ e k'a jateminɛ ko nin kalo in kɔnɔna na silamɛ diinɛ taabolo la ko n'i ye maa min sun tigɛ amara o bɛ baraji min sɔrɔ e yɛrɛ b'o baraji ɲɔgɔnna sɔrɔ wa foyi tɛ bɔ ale fana ka sun baraji la ko n'i ye cɛsiri min kɛ ka timinadiya min kɛ ka bato min kɛ ko min ye baraji kamiyon fa k'o de bɛ yaala la nin waati na nin ye bonisi dan de ye nin waati in na an bɛ dugawu kɛ sa ala ka timɛ ko ɲuman na matarafa ko ɲuman na hakilina ɲuman di an ma amara ko minnu bɛ feere jugu la k'u ka sabali n tɛ san sɔngɔ
u ɲɛ b'a la 8 mars finiw u kun kɛra tɛ san ye nka bi u jiginna ko 800 musow mago t'a la tuguni u tɛ taa san a bɛ to e de bolo n'a y'aw ka serifɛnw daja ala bɛ baraji da aw ma aw bɛ lahara sɔrɔ aw bɛ kiyama sɔrɔ aw bɛ aljinɛ sɔrɔ nka n'a y'a ta k'a gɛlɛya a tolilen bɛ to aw bolo a kumunen bɛ to aw bolo a bɛ kɛ doni aw bolo wa aw tɛ sini sɔrɔ aw tɛ sinikɛnɛ sɔrɔ aw tɛ lafiya sɔrɔ a mara maa min n'i ye ɲumanya kɛ nin kalo in kɔnɔ silamɛ diinɛ taabolo la i n'i ka hɛrɛ i n'i ka bato i n'i ka kunanja n'i ma fɛn kɛ fana fɛn tɛ d'i ma dɛ n'o tɛ nin waati in na hakili la k'a fɔ kitabutigi b'a lakali cogo min n'i y'i firifiri dɔɔni i kan ka dɔɔni sɔrɔ nka n'i m'i pigipigi kana jɔ i yɛrɛ la fɛn tɛ d'i ma koyi n tɛ ji min n tɛ bɔ kɔlɔnda la o ti bɛn dɛ bon a mara sisan fana silamɛ diinɛ mɔgɔw ko sitanɛ ko sen donnen don kɛrɛkɛ la ko mɛ ko adamaden sitanɛw bɛ yen an t'an ka balawu fa fɔlɔ an k'an ka balawu fa an k'an ɲɛsin bato ma an k'an ɲɛsin ala bato ma wa a mara anw kelen tɛ sen koyi kerecɛnw fana b'a la olu ta daminɛ n'anw ta ye olu ta ye tile 40 ye olu fana ka sunkalo bɛ sen na ala k'a bato bɛɛ lajɛlen minɛ ala k'a kɛ bato ye an ka jamana ma k'a k'a ye an yɛrɛ ma sɔgɔmada in na nin y'an donkan ye yaasa ka se ka ɲɛbila kɛ maaw ka se k'a faamu don bɛɛ tɛ se ka kɛ jɔnmuso koladen ye maa bɛɛ maa wɛrɛ bɛɛ n'i bɛ yen amara dɔ ala ko maa wɛrɛw bɛ yen o de la i b'i bɛrɛ dɔn n'o tɛ nin waati in na jamana in ka kala a ka kala politiki kunda olu ta ye jɔyɔrɔ ɲini ni natabaya ni yɛrɛ ɲini ye a ka kan kala jamanadenw bolo olu ta ye u bɛ se ka dɔ sɔrɔ cogo min ka denbaya la hinɛ ka se ka lafiya ka baaradaw matarafa ni kuranko n'o sera ka basigi a ka kala amara maa minnu ko faso n'u bɛ miiri n'a ye n'u bɛ wuli n'a ye olu bɛɛ lajɛlen jɔrɔlen don ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma sɔgɔmada in na minisiri min bɛ yen n'ale ye ministre de l'administration territoriale et porte-parole du gouvernement ko kalo yera amara kalo yera yɔrɔ min ye yanfoyilakaw fɛ yen yanfoyila u ye maa 2 tɔgɔ fɔ ni o ye sɛnɛkɛla dɔ ye ale tɔgɔ ye ko Zumana Sidibe ko ale y'a ye ale kelen tɛ min ye Biyan Simaga o fana ye a ye ko kalo yanfoyila ani Buguni k'a yera olu marabolo la nka marabolo wɛrɛw fana ye laseli kɛ k'a fɔ ko a yera olu fɛ yen nka administration territoriale ale ye min fɔ o ye nin ye amara sunkalo yɛrɛ ye mun ye dɛ silamɛ diinɛ taabolo la ko k'i yɛrɛ minɛ ka i dusukun k'o saniya min ye kuranɛ kalan k'o caya ka alabato caya ko sabula ko sunkalo yɛrɛ bɛ bɛn ni waati min ye o ye kuranɛ jiginni ye kira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam kan ka kɛ ni sunkalo ale kɔnɔna ye ko sunkalo kelen de kɔnɔna na fana a ɲininen don silamɛw fɛ u ka se u yɛrɛ la u ka u yɛrɛ minɛ u k'u ɲɛsin diinɛ ma wa a kɔnɔna de la fana sunkalo kɔnɔna de la fana silamɛya taabolo 4nan n'o o ye sun ye o bɛ sen na o sun in o bɛ tali kɛ mun na k'i yɛrɛ minɛ dumuni na k'i yɛrɛ minɛ ji min na k'i yɛrɛ minɛ min ye cɛnimusoya la sigɛrɛti min na ko fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛna kɛ tanga ye ka se diinɛ ma k'i yɛrɛ minɛ o la k'a daminɛ sɔgɔmada tile bɔ waati fo ka na se tile binni waati ma amara ko nin de ye sun ye a ma nɔgɔn dɛ nin waati in na ni lansara sira n'i ma farati i tɛ barokɛbaa sɔrɔ dɛ yɔrɔ ko sunkalo de daminɛna bi y'a tile fɔlɔ ye amara énergie u ye papiye dɔ bɔ kunu ko courant k'a dicogo a n'a kɛcogo amara an kɔni ye sɛbɛn in kalan bon peut-être que ne ka wala ma taa yɔrɔ jan aw minnu taara sanayɛlɛ kalanso la ka taa Mali kɔ kan aw bɛ se ka taa lajɛ k'a kalan ne kɔni amara ne ma faamuyali foyi kɛ sɛbɛn in na ɲɛ b'a la 22h 21h u y'o kɛ ka t'o laban bilenman na 10h midi ka t'o laban binkɛnɛman na 23h 23h ka t'o laban jeudi ni mardi ni fɛnw sɛbɛnnen don a sanfɛ vraiment u ka bɔ u ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye sɛbɛn in ni maa min ma sɛbɛn n'i y'a ta i tɛ kunu ju foyi y'a la u ko a dun sɛbɛnnen don a sanfɛ
ko kuran ɲɛnabɔ cogo a n'a di cogo mɔgɔw ma sunkalo kɔnɔna na ne bɛ misali d'e ma Amara anw nana yan waati min sɔgɔmada in na k'a daminɛ sugurudun tɛmɛnen kɔfɛ ka na yan 9h u ma kuran tigɛ yan wa o kɔrɔ ko k'a daminɛ o de la ka na mais n'i taar'u ka papier lajɛ an ka yan zone na an kan ka to yan fo 13h o ye bi ta ye u ko k'a bɛna 21h ko 23h urugini bɛ ka boli anw kan sisan bon yɔrɔ dɔw fana bɛ yen a sɛbɛn na fana u kɛlen don ka a fɔ sisan 9h 8h 10h u y'o fɔ 13h 14h mais yanni o tɔ cɛ dun i bɛ mun sɔrɔ donc an b'a ɲini u fɛ ni nin papier sugu bɛ bɔ u kana papier jalan bɔ k'a di mɔgɔw ma u ka ɲɛfɔli kɛ sabula mɔgɔw bɛ ka fɛn nin kɛ mais Amara nin bɛɛ la ni a yera cogo min na c'est à dire n'an ye kuran sɔrɔ n'a a ɲɛna a bɛ dɔn n'a ma ɲɛ fana a bɛ dɔn sinon papier in yɛrɛ tɛ pro papier in tɛ ne yɛrɛ tɛ papier in yɛrɛ fɛ yɛrɛ u ka kuran di bani papier ko ninnu bɛɛ ye fɛnw ye u ka kuran di dɔrɔn ni kuran bɛ min fɔra u ko caman bɛna na bɔ kuran tigɛ la directeur y'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen na an k'a lajɛ n'a sɔrɔ dɔ bɔra a la ni dɔ ma bɔ a la n'o tɛ o kɔni ye sɛbɛn min bɔ a fɔ ne mɔgɔ min y'a sɛbɛn na e de bɛ se k'a faamu an kɔni y'a ta k'a munumunu k'a la o la an tɛ ka se k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna o kuran tigɛ ko hukumu kelen kɔnɔna na kuran tigɛlen don Gawukaw ta ye pani ye olu bɛ dibikuru de la yen sa olu kɔni kow ka minɛn dɔ de tiɲɛna nka énergie yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ko u bɛ yafa deli mɔgɔw fɛ ko ka kɛ ni kurantigɛ in ye ministre min bɛ énergie ko kunna ale taara tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn na sɛbɛn min ni o bɛna kɛ ani Niger ni ɲɔgɔn cɛ yaasa u ka se ka taji di an ma ko min ye miliyɔn 150 litiri miliyɔn 150 kura k'o de bɛna taa Niger fɛ yaasa an ka se ka taji sɔrɔ Niger fɛ sɔnɔgɔya la o kana ka se ka baara kɛ énergie ye n'Ala sɔnna a ma fana Irisilakaw olu fana ka maaw tun b'an fɛ yan baara la olu kan ka na centrale solaire minnu sigi olu y'o baaraw daminɛ ka ban an bɛ dugawu kɛ Ala ka a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya wolomasiri tabaw ko nin dɔgɔkun kuncɛ in na u ka wulikajɔ fanba tile 3 laban in na a bonyana yɔrɔ minnu na o ye ɲɔnɔ mara ye ale ni maningalakaw fɛ ka taa se menakakaw ma min ye bamancɛwale ni jɔwale kɛbaw dagayɔrɔ caman bɛ yen ko u y'olu da walo finitigiw ka wulikajɔ in ko o bɛɛ lajɛlen bɛna na sinsin ni min ye sisan Amara k'o de ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna bɛɛ k'a faamu Mali Burkina Niger sɔrɔdasiw k'u bɛna na kolonso ɲɔgɔn na ka kɛlɛbolo kelen sigi sen kan o kɛlɛbolo mana sigi sen kan o munumunu salo kan ka kɛ cogo min o baaraw kan ka kɛ cogo min u y'olu bɛɛ lajɛlen bugunatigɛ k'o dan ka ban menakakaw fɛ yen maa 3 su taara ye dugu worodugu yan fan fɛ min ye kilomɛtiri 7 maa minnu y'u ye o ye bin ɲininaw ye wotorotigi dɔ olu tun bɛ bi kɔnɔ o taara sɔrɔ ninnu kɔni su kɔni a bɛ ka toli ka ban olu nana ka na fɔ dugulamaw ye a na kɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yaasa ka se k'a dɔn min kɛra u sata ye Segu fana mara la halisa Dogofirikaw fɛ yen lafiya tɛ ka na fiyewu maa 3 fana ni tora Dogofiri olu ta kɛra bamanciwale kɛbaa kɛnɛ ka dugu jukɔrɔ mugu don olu ɲɛ olu yɛlɛl'o kan olu fana fatura Dogofiri Jabali Farabugu ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni waati na ni Jugawale ni bamanciwale kɛbaaw Amara u dagalen don u fɛ yen u bɛ ka u tɔɔrɔ kosɛbɛ wa degun b'u kan k'a ta ye sa fo Moti mara la sa lafiya kɔni tɛ maa caman ye nin waati in na Bamako min ye Abdelkader Mayiga ye n'ale M5RF maa mafalenba ye ko ale kun welela juma tɛmɛnen brigade d'investigation mɔgɔ fɛ n'o ye BG ye u y'a ɲininka a dalakan na ka kɛɲɛ ni Imamu Umaru Jara o ye ɲinini dɔ kɛ ko ka a dalakan lamɛn ko sabula k'a ye kuma fɔ ale ma mun tɛ bɛn Abdelkader Mayiga yɛrɛ kun ye laseli kɛ dɔgɔkun kɔnɔna na laseli min sen fɛ a kɔni ma tɔto ko la ka ɲɛsin Maître Muntaka Tall Imamu Umaru Jara ani maa wɛrɛw minnu bɛ bin ni olu bɛ M5RF bolofara min sigilen don Umaru Jara yɛrɛ o ɲɛmaa ye k'o de kɔfɛ sa min ye brigade d'investigation judiciaire maaw ye olu ko Umaru Jara Imamu Umaru Jara taara plainte da plainte min n'o o y'a to cybercriminalité maaw ko ka wele bila Kader ma a lamɛnlen kɔfɛ BG la wulada fɛ 17h waati u nana na a ye kabako Adama fɛ yen i b'a Adama dɔn kɔni e b'a dɔn ɲininkaliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa
ko Kader ko ka abla kaso la o taara n'a ye Bamakɔkura kasobonba la ka bila yen a ka journal donbaga o ye maître Abdraman Ben Mamata ye Kader taalen ye an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko a ka kiiri o ye avril kalo tile 25 ye kalo kura tile 25 nka yan'o cɛ ko kunungo kunasini u y'a bɔ Bamakɔkura kasobonba la ka taa n'a ye Kulukorokaw ka kasobonba la ale taara cogo min IM denmisɛnnin minnu fana tun minɛna n'o ye IM secrétaire général ni a ka dangaw ye olu fana labɔ Bamakɔkura kasobonba la ka taa n'olu ye Kɛɲɛrɔbakaw fɛ yen halisa kiiriko ta nasira fɛ Amara maa minnu bɛ yen n'olu nɔ minɛna k'a fɔ ko siga kɛlen don u la n'u bɛ tribunal ka bolo kan ka kɛ ni yuruguyurugu min kɛra baaratako la baara concours ko la k'olu ka kuma lamɛnlu a bɛ fɔ ma ko audition o bɛ daminɛ bi ni Ala n'a kira o sɔnna a ma synergie min sigilen don n'a fɔra ko synergie d'action olu tun ko k'u bɛ conférence de presse kɛ ko yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ min ye Imam Mahmud Diko ale ka kow la ka ɲɛsin o ko fana ma o tun ye ndolantan tɛrɛ min bɛ n'o bɛ Amdalayi Aseyi la n'o ma ja Diko yɛrɛ ka so la u tun ye yen sugandi synergie maaw tun y'a fɔ ko maliden caman na musoman bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka taa sa yaasa ka taa nin kɛnɛ in kan sɛbɛn in kun fasirila maa min fɛ o ye Yusufu Daba Jawara ye gouverneur ale y'u jaabi k'a fɔ ko u ye laɲini min kɛ ko ka taa fɛn kɛ terrain biso kan ko o ti bɛn ko sabula ko min ye a lakana ko ka gɛlɛn kosɛbɛ o bɛɛ n'a ta Amara maaw taara koyi maaw taalen u yɛrɛ a ye u sen tɛ se ka jɔ kɛnɛ kan sabula polisiw kun ka ca n'u ye kunnafonidila minnu tun bɛ yen sa olu ko olu ye min ye Amara ni maa ɲɛmaa ninnu kun sera yen aw kun b'u bɛɛ cɛ parce que gouverneur ko a tɛ kɛ aw y'a kɛ a bɛ fɔ o ma ko kan sɔsɔli ne yɛrɛ kɔni bolo ni nin sugu bɛ yen a ye maison la presse ta a ka taa ka conférence de presse kɛ u b'a k'a ka fɛnw siège la parce que o la o bɛ dɔ bɔ mankan na journaliste minnu kɔni tun bɛ olu kɔni ko k'olu ye min ye ko ni maa ɲɛmaa ninnu kun sera yen k'u tun b'u bɛɛ cɛ polisiw tun b'u bɛɛ cɛ u y'olu to yen parce que olu ye kunnafonidila ye olu k'u ka baara kɛ donc o de kɛra sibiri tɛmɛnen Amdalayi Bakɔ Jikɔrɔ ni Aseyi la réseau Orange Amara Burɛmukaw olu ta tigɛlen don nin y'a kalo kelen u yɛrɛ tun y'u muɲu ka sabali k'a kɛ ko ni Ala sɔnna a ma ko min ye Orange ye ko a nana u fɛ yen nka u ka dugu caman bɛ n'o ye Tabo ye ninnu ye olu y'a jira k'a fɔ k'u degunnen don bi sabula u tɛ se k'u balimaw sɔrɔ u tɛ se k'u sinjiw sɔrɔ u tɛ se ka kuma maa si fɛ ko ni Orange ma taa u lajɛ k'a ko kɛlen don gɛlɛyaba ye an ye Gawo kurantigɛ ko fɔ Gawokaw y'a jira k'a fɔ k'olu kɔni ka kuran tigɛra ko wa fana ko degun caman de b'olu kan sunkalo in kɔnɔna na olu yɛrɛ kun nisɔndiyara kosɛbɛ k'a fɔ ko u na sunkalo kɛ yelen na ko nka ko min ye énergie ɲɛmaaw bɛ ka kuma minnu fɔ u ye k'o kɛlen don k'u siran sabula k'u ka panne technique dɔ k'o de kɛra u ka installation na n'o ye centrale thermique ye o y'a to min ye Gawo bilama kɔni a gɛlɛyalen don u bolo Gawokaw y'a jira k'a fɔ fana k'olu kɔni b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u k'u hakili to olu la kosɛbɛ sabula degun caman o de bɛ olu de la min ye agence EDM bɛ Gawo ale kɔni ko a bɛ yafa deli kɛ a ka client fɛ maa minnu bɛ yen n'olu ye degun sɔrɔ nin ko in kɔnɔna na Amara Kidalikaw fɛ yen école karamɔgɔw u ko k'u bɛ segin ka taa kalan kɛ ko nka b'a la dɛ nka ye min ye b'o dɔn ko n'olu bɛ segin ka taa ko min ye sous-préfets ye k'olu bɛɛ lajɛlen ka segin ko ka taa u sigiyɔrɔw la k'u ka lakana ko ka o sinsin musaka mun bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko frais d'installation ko k'o d'u ma u ye nin lajɛ in kɛ k'a jira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko olu kɔni labɛnnen don ko sabula min ye Kidali gouverneur ye ale tun ye laɲini kɛ k'a fɔ ko u ka maaw ma k'u ka segin ka na yaasa u bɛ se ka na kalan kɛ denmisɛnninw kunna cogo min école karamɔgɔ ninnu yɛrɛ fana k'u fana y'u ka lajɛ de kɛ k'u ka assemblée générale kɛ k'a jira k'a fɔ ko olu bɛ segin ko nka ko n'u segira ko banquiw k'olu ka segin u ka t'u sigiyɔrɔ la min ye trésor maaw ye olu ka taa u sigiyɔrɔ la école karamɔgɔw ka lakana ko u ka sigi sen kelen kan min ye école karamɔgɔw ka musaka ko olu bɛɛ lajɛlen ka ɲɛnabɔ préfet ni sous-préfet k'u bɛɛ lajɛlen fana ka segin i n'a fɔ olu bɛ segin cogo min k'o la ko o b'olu ka segili ko o nɔgɔya kosɛbɛ ko nɔn tɛ ko nin tancogo in na Amara n bɛ segin nka y'a tiɲɛ dɛ Ala ka hakili ɲuman d'an n'u ma Segu mara kɔnɔna na programme min bɛ yen sa n'u b'a fɔ o ma ko mara taabolo ɲuman programme sigira la mara taabolo ɲuman o kɔni ye a ka jɛɛrɛ kɛ sa nin kalo in tile 7 jɛɛrɛ in a kun kɛlen don ɲɔgɔn dan ye Segu yɛrɛmarakafo commune 6 ni ɲɔgɔn cɛ min ye Segu yɛrɛ kɔnɔna na
ɲɔgɔndan in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa kalakɛkaw olu kɛra fɔlɔ ye sefa wari miliyɔn 7 o dira olu ma min ye jɔyɔrɔ ye o ye jɔyɔrɔ 2nan sɔrɔ sefa wari miliyɔn dira o mairie ma Pelengana ye jɔyɔrɔ 3nan sɔrɔ min ye sefa wari miliyɔn 3 o dira olu ma k'a yira k'a fɔ ko min ye concours in ye kɔni a bɛ kɛ san o san Segu région kɔnɔna na Segu commune ni ɲɔgɔn cɛ ɲinan ta min ye pays-bas ye ale de y'i bolo don musaka la ka d'u ma Bangasikaw fɛ yen musow ma to kɔ 8 mars la dɛ Amara ko basigibaliya bɛ yen cogo cogo min ye dɔgɔnɔmusow ye u y'u pan k'u cun dɛ u ye dɔn kɛ ka nisɔndiya yira u hakilina ye mun ye k'a yira k'a fɔ degun min b'u kan bi jamana kana ɲinɛ olu kɔ sabula olu ka seko ni dɔnko o jɔyɔrɔba de bɛ yen Amara dɔgɔnɔdugu bɛɛ a fɔ fan bɛɛ ko ne ko ten n'i ye so ye yɔrɔ min ka tɛmɛ Bangasika i kana fɔ n ye wa so jɔyɔrɔba de bɛ so la yen du ka dɔgɔ Bangasi so kelen tɛ du min kɔnɔ n yɛrɛ de la ka taa ye u ye so nin ja o nka n t'a dɔn n'a kɔrɔbayara n kɔ de u ye so jɛ dɔ ja a marali de ma nɔgɔ Amara ja i ɲɛ bɛ so la kana minɛ ka mara fɛ ten dɛ n'i ye degun da so kan i bɛ k'i ka fantanya kɔlɔsi o don dɛ so on ont entretenu bien dɛ on ont pas mangé n'importe quoi hein n'ale b'i fɛ yen bagandagabana don dɛ wa ni a sɔnni ye fana a bɛ siraw yiri la fana donc Bangasikaw u musow k'u ye kumaw ko olu bɛɛ kan u se ye min ye anu bɛ se ka fɛn minnu kɛ k'a yira k'a fɔ tiɲɛ don degun b'u kan tiɲɛ don basigibaliya bɛ yen nka tulon o tɛ sɛbɛ sa fiyewu u y'u jeniyɔrɔ f'i ka fana ka welewelemada ɲɛ ka se min ye Baɲangara ani dɔgɔnɔdugu bɛɛ lajɛlen ma k'u ka wuli k'u jɔ ka se k'u cɛsiri an bɛ bɔ Bangas an bɛna an yɛrɛ sɔrɔ Buguni festival Didadi ale kun cɛra kunungo Bugunikaw fɛ yen tako 11 na ɲɛnajɛw olu kɛra min ye kurunkurusiw ye olu kɛra Bawulen sanfɛla la o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ fana ɲɛnajɛ caman kɛra ɲɛnajɛ kuncɛli don Amara yanni o cɛ samedi sɔgɔma an taara Faragwarakaw fɛ yen Faragwara tubabu sigiyɔrɔ tun bɛ yen de ja Côte d'Ivoire dugu min tɔgɔ ye ko Benjerville i y'a tɔgɔ mɛn ko Benjer tun bɛ Faragwara de Faragwara in o ye cɛkɔrɔ Bagayogo ka dugu de ye dugutigi 16 o de sigira dugu sigiri ni sisan cɛ a bɛɛ lajɛlen ye Bagayogo ye donc tubabu sigiyɔrɔ fɔlɔ min tun bɛ yen an taara ɲɛdaw kan an'u ka Tatakogo Faragwara yɛrɛ taara Tatakogo an y'o fana lajɛ ka sɔrɔ ka na sigi ka na Buguni kɔnɔna na sufɛ sa ɲɛnajɛ Umu Sangare ale tun bɛ yen Kɔkɔ Danbele tun bɛ yen ka taa se Prince Jalo ma olu sera ka kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ nka min ye Baba Sala ye an n'a tilenna ɲɔgɔn kan fo wuladafɛla la kibaruya jugu nana da tulo kan k'a ka so jenina Bamakɔ yan donc so jenina min ye a balimamuso den dɔ san 4 o tun bɛ a la o fana jenina so fɛ donc Baba Sala yafa kɛra ale ma ale ka segin ka na Bamako min ye festival maaw ye u ye mɔgɔ d'a kan yaasa ka se ka na n'a ye Bamako ka na a dɛmɛ o baara in na Seydou Kulubali festival Didadi international an b'a fo a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ka taa se hôtel Pioma maaw ma u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la Ousmane Kolado Ndaw ale bɛ domaine na Buguni an b'a fana fo ka waleɲuman n'u ka cɛsiri la an tɛ ɲinɛ fiyewu min ye kalakɛkaw olu fana tun bɛ kɛnɛ kan kɔkelenkaw tun bɛ yen dɔnkɔrɔ la ale ni keleya ninnu bɛɛ lajɛlen nana Buguni kɔnɔna na wa Sikasokaw Amara samedi san de y'olu gosi ka bɔ Sikaso ka na Buguni san funfuna Sikaso ka ban koyi san funfuna yɛrɛ Sikaso on a eu une première pluie hein donc an b'a fɔ sa ko Ala ka san wɛrɛ ta yira an na o na kɛ Didadi tako 12nan ye ka Seydou fo a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen Amara ko aigle match amical 2 ko o bɛ u bolo n'o ye Badenya Ndulati ye a fɔlɔ u ni Maroc b'o kɛ kalo in tile 22 filanan u ni Mauritanie a ye fɔlɔ u ni Mauritanie de b'o kɛ kalo in tile 22 a filanan u ni Nigeria b'o kɛ kalo in tile 26 a bɛɛ lajɛlen bɛ taa Marocains fɛ yen o ye kibaruyaw ye an bɛ minnu da u tulo kan n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 waati n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ an na segin ka na kibaruya kura wɛrɛw da u tulo kan min ye sunkalo ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka timɛko ɲuman jira ni silamɛ bɛɛ lajɛlen na Ala ka musakaw nɔgɔya a bato Ala ka kɛcogo ɲuman ɲɔgɔn ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ye n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ. ala kelen ye fɛn bɛɛ tigi de ye tawakalidu tawakalidu ala ye tawakalidu
توكلت على الله توكلت على الله jongi jigi samme fama alala tawakalitu على الله ala dunga sonni kuna dashi tuko tawakalitu على الله alamani soche kuna dashi tuko tawakalitu على الله